Kuma Muso TV kanubagaw aw bisimila ka émission mandi kan n'o ye muso ni cɛsiri ye. Sɔgɔmaden na an wulila ka se muso min ma a lakodɔnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ dumunifɛn bayɛlɛmali sababu la. Muso ni cɛsiri ye émission ye min bɛ bɔ aw ka jabaraninw sanfɛ dimanche o dimanche 16h ni segin bɛ k'a kan mardi o mardi 13h wagati. A bɛ se ka an sɔrɔ an ka page officielle sanfɛ Facebook ni YouTube www.musotv.com na. An nana ni ɲininkali damadamani an bɛ n'o tɛngu muso la a k'an jaabi walasa aw ni ne an bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ a ka baara taabolo kan. An tile tante Muso TV mɔgɔ seri ma bi an bɛna ɲininkali damadamani tɛngu la i ka baara taabolo la walasa e ni anw an filɛli jamaw an ka se ka faamuyali sɔrɔ i ka baara taabolo kan n'a tɛ k'i ma baasi ye. An bɛ fɛ k'a dɔn jɔn yɛrɛ ye Umu Kulibali ye. Ayiwa n den Fatimi ni ci ka ɲininkali la effectivement ne ye Madame Kulibali Umu Kulibali ye. N sigiyɔrɔ bɛnnen don commune 5 ma yan précisément Kalabankɔrɔ. N ye denbatigi ye parce que ni n denw don ani n jɛɲɔgɔn. Donc ni ye ɲininka ko jɔn ye Umu Kulibali ye a bɛ se ka kɛ kuma bɛ se ka janya dɔɔnin nka n bɛ se ka hali n'a bɛ ma fɔ n bɛ se ka dɔɔnin fɔ. Ne ye tunkaranke de ye. Ne sigilen tun don jamana kɔ kan. Ne ye san 30 kɛ tunga kɔnɔ. Bon i b'a dɔn n'i taara tunga kɔnɔ ni bɛ segin n'i bɛ na hali ni nafolo ma na i ni dɔnniya dɔ bɛ na. Donc an ka tunga fɛ taga ma kɛ fu ye parce que an taara an ye dɔnni dɔw sɔrɔ an nana n'o ye. Donc ne nalen an kɔni kɛra mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ka wulikajɔ fanga bonyana cɛsiri la surtout baara kɔnɔ. Bon o baara kɔnɔ Umu ma baara k'a kelen ne y'a ɲini ni musow de k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon a daminɛ na muso caman tun bɔra tunga kɔnɔ ka na an y'an basé o de kan k'a fɔ ko n'i taara tunga kɔnɔ n'i nana i bɛ kɛ dunan ye sɔmi ka faamuyali kɛ i bɛ segin. Bon an tun y'an basé muso minnu bɔra tunga kɔnɔ ka na n'u tɛ foyi la an tun y'an basé an n'olu de ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais an bɛ waati min na komi sisan a kɛra bɛɛ ye an tɛ wolomalikɛla la tuguni. Donc Umu ye baarakɛnan de ye. Ne ye muso ye n bɛ baara kɛ n bɛ baara fɛ fana. Awa n sɔnna fana ka muso wɛrɛw fara n yɛrɛ kan pour que an bɛɛ ka se ka baara parce que an y'a sɔrɔ baara de bɛ se ka mɔgɔ bɔ ko caman na. Bon Umu tilala tuguni baara in kɔfɛ ka miirina wɛrɛw ta. O miirina wɛrɛw kɛra jumɛn ye? An ma dan an ni musow ni ɲɔgɔn cɛ baaraw ni ɲɔgɔn bilasiraw ma. N tilala ka na don politique kɔnɔ. Bon Ala y'a kɛ n donnen politique kɔnɔ n ka sigida la. N bɛ se k'a fɔ n dɔnna ni min ye fana o de ye baara ye. O baara kelen fana kɛra sababu ye ka n layɛlɛn ka n élu ka n kɛ maire ye n ka sigida la. Bon n kɛra maire ka dankan 5nan ye. O kɔnɔna na élection législative fana nana. Ne yɛrɛ tɛ dɛ mɔgɔw de ye laɲiniw kɛ fana tugun k'a fɔ ko n ka n présenter. Alhamdulilayi an y'an présenter fana j'ai été élu député en commune 5. Bon komi an b'a dɔn Ala ka latigɛ kɔni ye jamana sɔrɔ. Latigɛw nana assemblée cira. Mais cela n'empêche k'a fɔ ko 6e législature kɔni k'o bɛ se ka tunu Mali ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na Mali ka archive kɔnɔ k'a fɔ ko anw ko 6e législature député ya k'o bɛ se ka bɔ an na. Donc n bɛ se k'a fɔ n kɛra maire n ka sigida la n kɛra député n ka sigida la. Alhamdulilayi. I ni ce i ka ɲininkali jaabi la o diyara an ye kojugu komi i bɔra k'a fɔ an ye cogo min i ko k'i tun taara tunga la i ye sigi daminɛ yan de ka sɔrɔ ka taa tunga la ani i taara tunga la jamana jumɛn kan Mali kɔnɔna de don wa walima Mali kɔfɛ de don. Ok ne taara tunga la furu sira de kan. Ne furula de ka taa jamana kɔnɔ. Bon n taalen jamana kɔnɔ n sigira yen ka san 30 kɛ précisément Côte d'Ivoire. N ye Côte d'Ivoire de kɛ san 30 in kɔnɔ n y'o bɛɛ sigi kɛ Côte d'Ivoire de. Bon ma taa k'a kɛ komi n taara nafolo ɲini de la n taara furu sira de kan parce que ni cɛ de tun bɛ yen an sigilen tun n'o ye. Sisan nɔ i y'a fɔ k'i kɛra maire ye i kɛra député i ka étude daminɛ i y'a daminɛ yan wagati jumɛn fo ka taa se tilali ma ou bien i danna sira la ou bien i ka étude bɛɛ kɛ fo ka taa se master 2 professeur ou doctorat ma. Ne ye n ka étude daminɛ 70 71. Bon
n bɛ se k'a fɔ ma master sɔrɔ mais an ka temps wagati la n'i ye DEF sɔrɔ n'i ye lycée kɛ pour que i ka taa université la i bɛ bac 1 et 2 kɛ an b'a fɔ première partie ni deuxième partie ne danna première partie la ma deuxième partie sɔrɔ o kɔnɔna na de n ka furuko kɛra i b'a dɔn à l'époque an ka bangebagaw kun ɲɛ bɛ min na kosɛbɛ o de ye denmusonin ka furu ka tɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a dɛmɛ a ka kalan na donc ne bɛ se k'a fɔ ne ka kalan danna à l'époque première partie la. I kɛra maire ye i kɛra député i bɛ politiki baara kojugu n'a fɔ mɔgɔw ye danaya ta k'a da i ka sigida la mais e kun bɛ politiki i kun bɛ parti jumɛn de la i kun bɛ ka parti jumɛn dɛmɛ faso baara la. Effectivement ma parti fila kɛ ne militera APR la depuis n donna politiki kɔnɔ fo ka n'a bila sisan la. Ok, o diyara n ye kojugu tanti i y'a fɔ i kɛra maire ye i kɛra député sigida kɔnɔ mɔgɔw ye danaya ta k'a da i kan mais e kun bɛ ka parti jumɛn dɛmɛ faso baara la. Depuis n donna politique la ma parti fila kɛ ne militera APR la wa hali bi ne bɛ APR de kɔnɔ Alliance pour la République. Ok, an ye faamuyaliba sɔrɔ o kan mais tanti bi an yɛrɛ wulila ka si ma ni min ye o de ye i ka dumunifɛn bayɛlɛma sira ye e ye idée sɔrɔ cogo di ani i ka baara kɔnɔ la association de don wa ou bien i yɛrɛ ka entreprise de don wa idée nana e la cogo di. Ok, ne den n'i y'o ɲininkali tɛngun na n bɛ jaabi k'a fɔ ko n ye kuma dɔ fɔ n ka kuma kɔnɔ ne ko n ko ni mɔgɔ taara tunga kɔnɔ n'i ma fɛn sɔrɔ i bɛ ko dɔn. N bɛ se k'a fɔ ko anw ye nin expérience sɔrɔ an ka tungafɛ taga la n'o kɛra nafa ye anw ma bi ka kɛ nafa ye hali Mali ma. I ye ɲininka ko yali entreprise de don wa ou bien association de don n b'a fɔ ko baara in daminɛna association de la. O ye association jumɛn n y'a f'i ɲɛna cogo min komi ne tun bɛ tunga fɛ ne nana dan cogo min na n b'a dɔn ni aw hakili b'a la san min 2002-2003 crise kɛra Côte d'Ivoire Maliens cɛra ka na Mali kɔnɔ anw nana o vague de la donc n bɛ se k'a fɔ anw ye rapatrié volontaire ye État yɛrɛ de taara ka fasodenw ta kɛlɛ wulile Côte d'Ivoire ka na n'u ye anw ye mɔgɔ nalen dɔ ye donc an nalen an nana sigi de kama pour ne pas que an ka n'an bolo fila d'an sen kan ka don o don ka wuli ka mɔgɔw deli an y'a sɔrɔ ti mɔgɔ danbe ye an ko k'an bɛ baara de kɛ o la an ye association créé n y'a f'i ɲɛna cogo min an tun y'a daminɛ muso minnu ye tunga kɛ an tun y'a daminɛ n'olu de ye bon kɔfɛ an nana dayɛlɛ bɛɛ ye bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ an y'a daminɛ ni association ye 2005 ka na bila fo 2012 an y'a sɔrɔ alhamdulillah an y'a Ala tanu parce que anw yɛrɛ min nana a kɛra an ma sababu ye an ka sigi nɔgɔyara a kɛra an ma sababu ye an ye comment dirais-je baloko kɛlɛ Mali kɔnɔ a kɛra an ma sababu ye muso caman sigilen kun don u bolo tun tɛ fɛn na an ka baara formation ni fɛn kɔnɔna na an ye muso caman bolo don baara la donc en finish an ye mɔgɔw ka autonomie d'u ma ka mɔgɔw an ye dɔw accompagner k'u installer u yɛrɛ ye association mɔgɔ kelen kelen minnu ye membre ye an ye dɔw installer u yɛrɛ ye an ye dɔw fana bila tuguni en groupe donc komi indépendance ni autonomie ko nana a kɔnɔ ne ko bon en tant que leader en tant que promotrice de l'association présidente de l'association ne ko bon sisan komi bɛɛ sera baara la presque bɛɛ y'i yɛrɛ ta il faut que maintenant ne yɛrɛ ka n yɛrɛ ta c'est de là maintenant que j'ai créé une entreprise à mon nom o de bɛ baara kɛ n fɛ yan sinon n'i y'a lajɛ a daminɛ ka na se bi ma mɔgɔ dama minnu bɛ baara kɛ i b'a sɔrɔ bɛɛ dɔw bɛ baara k'u yɛrɛ ye dɔw bɛ groupe ye k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bon a ka ca alhamdulilayi a ka ca parce que n'i yɛrɛ ye misali ta en 2003 ka na bila bi la n'i y'a ye cɛkɛ kɛnɛ bɛ ka dun Mali fan bɛɛ la yɔrɔ bɛɛ la bi an bɛ se k'a fɔ grâce à ma parce que anw ye minnu former ani minnu fana tun t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ depuis anw y'a daminɛ minnu b'a dɔn k'a bɛ se ka kɛ caman donna na mais n'i y'a ta k'a lajɛ a majorité caman ka formation tɛmɛna anw de fɛ yan n'i ye jateminɛ kɛ n'i taara hali Sugunikura la bi alhamdulilayi i b'a sɔrɔ cɛkɛ kɛnɛni bɛ peser yɔrɔ bɛɛ la bi komi Côte d'Ivoire bɛ cogo min na bon anw ka laɲini tun y'o ye parce que anw ye idée in ta an nalen ka bɔ Côte d'Ivoire an y'a sɔrɔ cɛkɛ min bɛ dun Mali la yan an y'a critiquer a don a y'a tigiw dimi parce que ko an ma ko an bɛna mɔgɔw dahirimɛ tiɲɛ an ko non cɛkɛ min bɛ ka consommer qualité tɛ et puis c'est pas hygiénique
an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'o kɛlɛ an ka ɲuman dilan n'an ye ɲuman dilan a bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ bɛ ɲuman dun a daminɛ kɔni gɛlɛyara an bolo mais par fini les gens ont compris k'a fɔ effectivement différence ba de bɛ cɛkɛjalan ni cɛkɛkɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i y'a jate minɛ bi i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman de focaliser len don cɛkɛkɛnɛ kan bi ka tɛmɛ cɛkɛjalan kan mɔgɔw yɛrɛ bi a kɛlɛ kɛ bi ka sɔrɔ hali anw tɛ parce que u y'a sɔrɔ différence ba de b'a ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka objectif de kɛra nin ye an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi a kɛra an bolo wasa ye parce que par fini maliyɛn y'a faamu musow yɛrɛ y'a faamu hali sini an bɛ continuer ka musow dege nin baara la ka caman bɔ sokɔnɔ sigi la pour que a ka caya maliyɛn bɛɛ ka se ka cɛkɛ ɲuman dun lafiya kɔnɔ o de y'an ka objectif ye. Mais tantie an tun bɛ fɛ k'a dɔn cɛkɛ baara kɔfɛ i ka so kɔnɔ yan ni mairia ni politiki baara kɔfɛ est ce que i bɛ baara wɛrɛ kɛ wa? Bon pour le moment n tɛ baara wɛrɛ kɛ n bɛ politiki kɛ n bɛ occupé vraiment n ka nin entreprise in na parce que ne y'a ye a daminɛ ka na se bi ma don o don an b'a fɔ ko alhamdulilayi du fait que n'i ye an ka ko ta k'a lajɛ an ye salaire jɔ musow ye a ka ca san 10 ye bi muso bɛ salaire ta kalo o kalo n'i ye a lajɛ fana an ye fɛn caman sɔrɔ an ka baara ninnu kɔnɔna na parce que k'a daminɛ association na fo ka na bila entreprise la ne ka muso kelen tɛ yen k'an m'an battu min ye bi ko min ma kɛ dutigi ye bɛɛ ye dugukolo sɔrɔ pour que u ka se ka so jɔ u yɛrɛ ye u n'u ka denbayaw ka don a kɔnɔ komi n y'a fɔ cogo min majorité de bɔra kɔkan ka na i b'a dɔn fɔlɔ kɔkan mɔgɔw tun tɛ investi Mali kɔnɔ bon anw caman yera o kɔnɔna na donc an nana o y'a sɔrɔ caman bɛ yen so t'u bolo mais alhamdulilayi baara in daminɛ ka se bi ma caman kɛra sotigi hali min ka so ma jɔ fɔlɔ du kɔni b'o bolo o jigi dalen b'a kan k'a fɔ ko terrain bɛ n bolo don dɔ min kɛ setigi o bɛɛ sɔrɔla baara in kɔnɔ donc o la an ka suivi fanga ka bon entreprise in kɔnɔ kosɛbɛ pour que hali bi laɲini caman b'an bolo bɛɛ ka se ka sabati a kɔnɔ. Mais tanti baara in daminɛ ni sisan cɛ i ye degun caman sɔrɔ parce que mɔgɔ tɛ don fana k'i ma sɛgɛn dɔ sɔrɔ a la est ce que i bɛ se ka dɔɔni f'an ye i ka degun kan baara in yɛrɛ taabolo la a daminɛ ka na se bi ma? Foyi tɛ yen ko degun dɔ tɛ sɔrɔ a kɔnɔ a mana diya cogo cogo i b'a sɔrɔ tɔɔrɔ dɔɔni bɛ y'a yɔrɔ dɔw la an ka degun fɔlɔ an ka matière première bɛ bɔ hali sisan Côte d'Ivoire ka na de 2005 fo ka n'a bila bi la ne bolila ka boli pour que vraiment partenaire dɔw bɛ se ka an dɛmɛ an ka kɛ komi Côte d'Ivoire bɛ cogo min parce que n'i y'a jate minɛ bi cɛkɛ yɛrɛ bɛ ɲini ka diya maliyɛn ye bi ka tɛmɛ an bɛ malo min consommer kan an bɛ ɲɔ min consommer kan mais an bɛ ɲinɛ fɛn kelen kɔ k'a fɔ ko a source t'an fɛ yan a bɛ bɔ kɔkan ka na de donc ne ka combat kɛra jumɛn ye n y'a ɲini an ka bananku yɛrɛ valoriser dans ce sens k'a daminɛ a siya sɛnɛni la parce que siya ko de b'a la bananku bɛ sɛnɛ Mali la mais min bɛ kɛ cɛkɛ ye siya ko de y'o ye variété ko de don donc o variété an ka se k'a sɛnɛ ka a transformer fo ka production kɛ ka na se produit fini ma n'o ye cɛkɛ min ka di maliyɛn ye bon degun min b'an kan an ka matière première bɛ bɔ kɔkan hali ka na bi a bɛ bɔ kɔkan de ka na o degun b'an kan bon degun filanan ye min ye fana an ka produit a bɛ taxer douane bolo kosɛbɛ parce que souvent o b'an ka produit minɛ douane y'a minɛ bon anw dun b'a mɛn exonération pour que i ka se ka exonération fana sɔrɔ Mali kɔnɔ bi c'est pas facile c'est pas facile anw ka produit a exonéré len tɛ bon gɛlɛyani min fana bɛ se k'a fɔ k'o bi fara kan o ye jama baara ye parce que i b'a dɔn n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan fo i ka kɛ mɔgɔ sabalilen ye i ka kɛ mɔgɔ jɛlen ye u ka se ka da i la i ka kɛ mɔgɔ cɛsirilen ye k'a daminɛ 2005 fo ka n'a bila bi la an ni groupement de bɛ baara kɛ mɔgɔkɔrɔbaw b'a la denmisɛnninw b'a la i b'a dɔn o gestion n'i ma kɛ mɔgɔ cɛsirilen ye a man nɔgɔn kosɛbɛ k'a daminɛ kalo le premier fo ka taa se le premier wɛrɛ ma aw bɛ salaire ɲini a kɔnɔ ni suivi régulier ma kɛ cɛsiri ma kɛ i hakili b'a la ko mɔgɔ bɛ sara min sɔrɔ u t'a sɔrɔ donc o gɛlɛya misɛnninw de bɛ an ka baara in kɔnɔna na mais o gɛlɛya minnu b'a la problème bɛɛ fana solution b'a la an b'a la deli o solution fana ka se ka nɔgɔya an bolo baara ninnu kɔnɔna na État k'a kɔfilɛ an na surtout an ka baara in kɔnɔna na.
Mousso TV à vos côtés depuis plus d'une année, la première chaîne 100% dédiée à la femme. Pour vos spots publicitaires, vos clips vidéo, la couverture médiatique de vos événements et vos diffusions, Mousso TV reste à votre service. De plus, nous vous proposons des émissions de divertissement, de santé, de VBG, violences basées sur le genre, de cuisine, de mode et de culture. Mais avant tout, Mousso TV, c'est le média qui vous donne la parole. Pour toute autre information, contactez-nous au 66 71 50 06 ou au 69 88 51 30. Mousso TV, le monde à travers un regard de femme. Iko ko eta ka koflo la wulele kan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin gouvernement ma pour que dɛmɛ i mago bɛ dɛmɛ min na financièrement et puis matériellement n'o bɛ nafa se i ma walasa halisa i bɛ se ka continuer ka mɔgɔw dɛmɛ baara in kɔnɔna na. Mais adressé ministère de l'agriculture là. Sinon tunkarankeya wale kɔnɔna na an ye baara in daminɛ an ka ministère so min bi yan n'o ye ministère des Maliens de l'extérieur ye. Production et commercialisation kɔnɔna na u y'an dɛmɛ kosɛbɛ baara in kɔnɔna na mais n y'a fɔ source ye min ye n'o ye sɛnɛ n'an ma sɛnɛ sɔrɔ i y'a dɔn baara bɛ gɛlɛya an bolo sinon ni n ko gouvernement k'a kɔ filanan n b'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de l'agriculture u k'a dɔn k'a fɔ bi nin baara in bi nafa min sera malien ma nin baara in ye malien bɔ chômage la ka baloko kɛlɛli min kɛ est-ce que bi ni état yɛrɛ y'i sen don a la ka ko in valoriser komi mɔgɔw ka laɲini y'a ye cogo min na a tɛna kɛ nafa ye jamana yɛrɛ ma anw bɛ dɔgɔya a ko la sinon Malien de l'extérieur a seko b'a kan ye min ye matériel de transformation ye min ye accompagnement financier ye min ye fɛn caman suivi évaluation ninnu an ka activité caman bɛ yen komi anw ye tunkaranke ye bon ministère min sigilen b'o kama n'o ye Malien de l'extérieur ye u y'an dɛmɛ ko caman na vraiment n tɛ se ka bɔ nin plateau in yɛrɛ kan ni m'olu fo k'u waleɲuman dɔn ani ONG caman fana y'an dɛmɛ nin baara in na a daminɛ na. N b'u bɛɛ fɔ ni n ko min da don a bɛɛ la n bɛna ɲina dɔ kɔ n bɛ jiginna sɔrɔ fɛn o fɛn y'i bolo don nin baara in ka réussite la Mali kɔnɔ an ka foli bi a bɛɛ lajɛlen ye mais bi n bɛ min ɲini o ye ministère de l'agriculture ye comment valoriser même la production du manioc de cette variété au Mali ni o kɛra denmisɛnnin minnu bɛ chômage la anw b'a kalama denmisɛnnin minnu bɛ boli ka t'u yɛrɛ faga ji la don o don et aw mana joona sinon ne fɛ yan cɛmisɛnnin min bɛ baara kɛ ne fɛ yan a ka ca mɔgɔ 15 ye n'i nana cɛmisɛnninw sɔrɔ baara la ne fɛ i tɛ ɲini k'u ni musow dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o salaire ni minnu b'a sɔrɔ u b'u nafara donc état kan ka ni projet fasugu ninnu k'i intéressé ni projet fasugu ninnu na parce que a dɔgɔyara cogo cogo a bɛ se ka mɔgɔw bolo don ca la a bɛ se ka mɔgɔw kisi fɛn dɔ ma i hakili tɛ fɛn min na donc ni ministère occupera agriculture occupera sisan ni banangu in siya sɛnɛli la imagine avec 100 hectares aujourd'hui n'a fɔra k'o ka sɛnɛ banangu la ça peut employer combien de personnes ni nana production na sisan 100 hectares k'o production kɛ ka na se fo transformation ma ça peut employer combien de personnes ni nana commercialisation na ça peut employer combien de personnes donc moi je pense que ces genre de projet Mali kɔnɔ gouvernement kan ka intéressé ninnu de la nga an kɔni bolila ka boli bon an se ye min ye hali bi an bɛ kɔn k'o kɛ minnu b'a kɔnɔ pour que olu ka se k'u nafa sɔrɔ mais je pense que ni gouvernement yɛrɛ y'i sen don projet in na a bɛ se ka kɛ nafaba ye f'a bɛ bonya hali anw yɛrɛ ma vraiment o kɔni n'o kɛra bi o ka di an ye a expérience banna an b'a dɔn a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ka sɔrɔ échec ma k'a kɔnɔ o expérience bɛ anw na donc ni dɛmɛw kɛra je pense que ça peut aller pour le pays et pour la population malienne. Ko gouvernement ka hakili to tanti la ni terrain ko ye walasa u bɛ se ka baara kɛ halisa ka chômage dɔgɔya jamana in kɔnɔ bɛɛ ka laɲini o de tiɲɛ na jeune diplômé ka ca mais a si tɛ baara la bɛɛ sigilen don so ko fo n ka dɔ kɛ sigidun tɛ mɔgɔ sɔn k'a ye wuli a ka baara kɛ tanti i ka baara kɔnɔna na mɔgɔ joli de b'i bolo employé la comme salarié est-ce que i b'i ka mɔgɔw da dɔn mais n'i y'a lajɛ depuis 2005 ka na bila bi la an ka statistique kɔnɔ anw ye mɔgɔ min formé ka mɔgɔ min accompagner ça va dans les 300 et quelques personnes an ye mɔgɔ dɔw formé k'u installer cogo jumɛn on s'est porté garant auprès des institutions financières pour que u ka se ka juru d'u la u ka matériel sɔrɔ ka baara kɛ parce que an y'a sɔrɔ o gɛlɛya fana bɛ Mali kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ hali état yɛrɛ ka kunda la i ka kuma kɔnɔ sisan i ko il y a plein de jeunes diplômés sans emploi il s'agit pas seulement ka mɔgɔw former k'u bila o
ne ye mɔgɔ kala jɛgɛ mɔn na e ma jɛgɛ minɛ jɔ d'a ma a bɛ taa jɔ ba la a bɛ jɛgɛw kulonkɛtɔ de jɛgɛ kɔnɔ jiba kɔnɔ a yɛrɛ tɛ se k'i buru ba kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ jɛgɛ minɛ fo jɛgɛ minɛ jɔ de ka k'a bolo donc anw ko o miiriya la an ye mɔgɔw former an ye minnu former an ma se k'u bɛɛ installer mais la majeure partie an b'u ni institution de finance bila contact la anw yɛrɛ de bɛ taa n'u ye u bɛ compte dayɛlɛ juru bɛ d'u la u bɛ installer en premier lieu an b'u dɛmɛ fo u ka institution ka juru sara u ye suivi régulier et on a trouvé que ni an ye o kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye o bɛ juru sara k'a ban k'a ka minɛnw to a bolo k'a ka jagokun to a bolo e installé la donc o tɛ tɔ ɲɛli n'o ɲɛbaliya o ti e ma bon imagine ni o installé la est ce que o kelen b'a ka baara kɛ o bɛ obligé au moins ka mɔgɔ kelen mɔgɔ fila gɛrɛ a yɛrɛ la et si tu vas dans les 300 imagine 300 fois 3 ça fait combien ça fait 900 merci chômage bɛ se ka kɛlɛ nin cogo ninnu de la o e formé na e dɛmɛ na e b'a dɔn e tɛ se k'i ka ba hali ni e formé na kundigi la bi n'i bɛ kundigi sisan i b'a fɔ dɔ ma mèche ta ka di yan tile kɔnɔ e tɛ 200 d'a ma a bɛ taa so kalo la o tɛ 600 ye a ma baara sɔrɔ wa a ye baara sɔrɔ donc voilà des stratégies min gouvernement kan k'i janto nin ko ninnu na pour que cɛsiri hali ni cɛsiri ka di ye n'i ma sabati i ka cɛsiri kɔnɔ a bɛ k'i bolo gɛlɛya ye anw kɔni ye nin baara in bolo da alhamdulilayi o bonya b'an kan o de la o danaya min b'an ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ personnellement o wale ɲuman min bɛ ne ni mɔgɔw cɛ personnellement ne ka élection si ma kɛ ne bolo échec ye parce que ko nin ye baarakɛla ɲɛ n'an ye nin soutenir a ka baara kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ voilà ma réussite dans la vie politique. Mais tanti baara kɔnɔna la groupe administratif de b'i bolo ni ko groupe administratif comptable de b'i bolo min b'i ka ku bénéfice ni ka perte dɔn ou bien i yɛrɛ de b'a bɛɛ kɛ. Voilà, je pense que n'i y'a ye aw nana aw ni ne ma intéressé aw la fɔlɔ dɔ de bilala aw ɲɛ ka ɲɛfɔliw kɛ aw ye o b'a kɔnɔ de baara o baara n'i y'a sigi il faut mettre un bloc o bloc ye jumɛn ye i ka jɔyɔrɔnin dɔ di bɛɛ ma a kɔnɔ o la bɛɛ b'i intéressé baara la bɛɛ b'a kɛ ka ɲɛ parce que i b'a sɔrɔ i b'i o minnu bila o la o ye fierté dɔ de olu fana bolo k'a fɔ n bɛ nin baara in kɔnɔ jɔyɔrɔ dɔ dira n ma donc n k'o kɛ ka ɲɛ o kɛ ka ɲɛli n'olu bɛɛ y'o kɛ ka ɲɛ dɔrɔn baara bɛ ɲɛ ka sɔrɔ hali ne yɛrɛ tɛ ne fɛ yan nɔ bloc bɛ yen gérant bɛ yen organisatrice bɛ yen ale de bilala aw ɲɛ ka fɛn bɛɛ kɛ cuisinière bɛ yen servante bɛ yen vendeuse bɛ yen bɛɛ n'i ka baara n'i y'a jateminɛ n'i bɛ don da la vendeuse bɛ yen npogotigi misɛnmanin minnu bɛ yan olu bɛ service kɛ min bilala aw ɲɛ ka fɛnw jira aw la o ye organisatrice ye gérant sigilen don feerekɛnɛw kɔrɔ da la cɛkɛfinɛw je pense que a ka image kɔnɔ aw yɛrɛ ye cɛkɛfinɛw bɛɛ danna jɛgɛ jirannan bɛɛ danna jɛgɛ tigɛnan bɛɛ danna minnu bɛ cɛkɛ nɔɔni étape bɛɛ n'a responsable don bon n'i y'o don baara kɔnɔ dɔrɔn i bɛ yen o i tɛ yen o i tɛ gɛlɛya sɔrɔ a la par exemple ne kɛra maire ye ne bɛ taa bureau la sɔgɔma yanni n ka taa n'an ye organisation kɛ ɲɔgɔn fɛ depuis an ka mɔgɔ bɛ baara daminɛ depuis 7h30 à 8h30 9h o y'a sɔrɔ ne ye suivi min k'u bolo ne b'a tɔ t'u bolo ne bɛ taa n ka baara kɛ yɔrɔ la mais n'i ma jɔyɔrɔ di mɔgɔw ma o kɔnɔ e y'i kɔ don ka taa est ce que baara bɛ se ka kɛ donc foyi ma tiɲɛ ne ka nin politique baara ninnu kɔnɔna na n ka entreprise kɔnɔ parce que bɛɛ ye ɲɛmɔgɔ ye ne fɛ yan donc n'i ye ɲɛmɔgɔ ye kan ka kɛ ka ɲɛ de i b'i cɛsiri de a ka kɛ ka ɲɛ pour que u bɛɛ b'a dɔn an bɛ fɛn min sɔrɔ an ka sɔrɔ ni kalo sara an bɛ so sara o la an bɛ courant sara o la an bɛ ji sara o la an bɛ transport sara o la olu yɛrɛ b'u ka salaire sɔrɔ o de kɔnɔ est ce que e bɛ kulon k'o la donc ne mana cɛsiri cogo cogo i b'a sɔrɔ olu de ka cɛsiri fanga ka bon ne ta ye donc n bɛ Ala tanu k'a dɔn ko n ye cɛsiri kɛ ka baara kɛ n ye minnu fana kalan cɛsiri la olu yɛrɛ ka cɛsiri fanga ka bon ne ta ye parce que u bɛ ne ka laɲini bɛɛ kɛ n ka cɛsiri in kɔnɔna na ɲɔgɔn bilasiraw de filɛ nin ye. Ayiwa halisa Ala ka dɔ fara o kan halisa Ala ka danaya jidi parce que bi bi in na danaya sɔrɔ mɔgɔ a man ca an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. K'a daminɛ depuis 2005 fo ka n'a bila an bɛ 2021 na bi ça fait combien d'années? A ka ca. N'i tɛ sara sɔrɔ min b'i nafa i b'o baara bila i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ. O ye tiɲɛ. donc n'i y'a ye hali bi an bɛ ɲɔgɔn bolo ça veut dire que u bɛ sara min sɔrɔ hali n'a t'u ka nafa bɛɛ kɛ vraiment a b'u arranger raison pour laquelle hali bi u bɛ ka continuer baara in na.
O faamuyala mais sisan tanti welewelekan jumɛn b'e bolo halisa ka ɲɛsin musow ma ka courage d'u la baara kɔnɔ minnu bɛ sigili la so u ka sigili dabila ka wuli ka baara kɛ cɛsiri yɛrɛ hukumu kɔnɔna na. Muso ka cɛsiri a man kan ka kɛ Ala kama yɛrɛ. I b'a daminɛ fɔlɔ i ka du kɔnɔ. Muso muso ni cɛsirilen don i ka du kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ e b'o du tɔgɔ ta. Mɔgɔ mɔgɔ ni cɛsirila i ka baarakɛyɔrɔ la service da la e b'o service tɔgɔ ta. Bon musoya fana tɛ gansan ye. Muso kan k'a dɔn ko musoya tɛ gansan ye. Parce que Ala yɛrɛ sɔnna ka muso kɛ du pilier ye. Bon ni e ye du pilier ye n'e ma kɛ mɔgɔ cɛsirilen ye du ka yiriwali fanba bɛ e bolo est-ce que a bɛ ɲɛnabɔ? A tɛ ɲɛnabɔ. Donc o la ne bɛ welewelekan min da musow ye musow k'a dɔn ko an ye fɛnba ye. Musow k'a dɔn ko jɔyɔrɔ b'an na. Musow k'a dɔn k'a fɔ ko muso ye fɛn barikalen ye. Muso kan k'a dɔn ko ale de kan ka cɛsiri. A kɛra baara sira ye o, a kɛra du marali ye o, cɛ ladonni o, denw ladonni o, a si tɛ kɛ ni muso ma cɛsiri. Welewelekan min bɛ ne ɲɛ bolo k'a di Mali musow ma an ka ye nin kulu kɔnɔ. Muso muso n'i yela nin kulu kɔnɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ jate muso cɛsirilenw fɛ cogo min na i bɛ jate muso baw fana fɛ. Parce que muso i k'a ɲini kana kɛ musonin ye quoi i ka kɛ musoba de ye. Wa ka kɛ musoba ye a bɛ daminɛ ni cɛsiri de ye. Wa n'i dun ye cɛsiri fana i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ cɛsiri kɔnɔ. O welewelekan de bɛ ne bolo k'a di Mali musow ma. U ka wuli ka jɔ fanga bonya. U k'a dɔn ko musoya tɛ fu ye. U k'a dɔn ko musoya ye koba de ye. O koba o bɛ exploiter cogo jumɛn? O bɛ daminɛ ni cɛsiri de ye. Donc ni cɛsiri la alhamdulilayi i ka fɛn caman bɛ se ka ɲɛnabɔ. Mais o bɛɛ kɔfɛ sisan tanti musow bɛ baara kɛ. Tiɲɛna musow bɛ baara kɛ dɔw bɛ soli ka wuli depuis fajiri u bɛ taa baarayɔrɔ la a bɛ degun se u n'u ka dutigikɛ ma. A bɛ degun se tâche ménagère yɛrɛ ma so kɔnɔ ani denw ka éducation ani fɛn bɛɛ. Mais muso minnu bɛ na e fɛ yan nɔ e bɛ conseil jumɛn de di olu yɛrɛ ma u ka du ladon cogo la ani u ka denmisɛnninw ka éducation taabolo kan. N bɔlen filɛ ka min fɔ nin sisan n'i y'i cɛsiri ko caman de b'o kɔnɔ. E k'a lajɛ n'i ye ninnu lajɛ baara yɛrɛ bɛ daminɛ heure min na ni e ma kɛ muso ye soli ka wuli muso u b'a fɔ ko dondonkɔrɔ kasi muso don dɔ bɛ kasi dɔrɔn a wele la kabiri o wagati e bɛ wuli k'i ka labɛnw sabati i cɛ ka entretien denw ka entretien u bɛ nin baara in kɛ souvent n'u teliyara yɛrɛ 10h 11h30 u bɛ tila tugun ka t'u ka tilelafanaw tobi a t'u ka baara foyi sa o bɛɛ ye jumɛn ye cɛsiri tɛ et puis buna hadamaden i k'a dɔn k'i ye danbetigi ye danbetigi ye mun ye éducation min na danbe de fana kɔnɔ e ko sisan ko i denw i bɛ se k'i janto i denw na cɛ c'est à dire an ka danbew bɛ ka tilan na o de kosɔn an denw bɛ ka tiɲɛ an tɛ sɔnna o de fɔli ma sinon ni e ka danbe b'i la danbe yɛrɛ bɛ den bilasira ka sɔrɔ hali e ma kuma o parce que den bɛ e yɛrɛ kɛwale filɛ den bɛ e yɛrɛ kɛcogo filɛ a bɛ ladege o ne yɛrɛ tiɲɛna den bɛ tiɲɛ e b'a fɔ k'e bɛ den dilan i tiɲɛlen kɔnɔna na a bɛ ɲɛ cogo jumɛn? Voilà donc ne bolo o gɛlɛya foyi tɛ o ko kɔnɔna na i ka kɛ muso cɛsirilen ye i ka kɛ muso danbetigi ye n'o kɛra i bɛ nin gɛlɛya fɛn o fɛn lajɛ ko i bɛ se ka don o kɔlɔlɔ kɔnɔ i bɛ kisi o bɛɛ lajɛlen ma. Ok tanti sisan kuma laban jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin an filɛlijɛmaw ma? Kuma laban min bɛ ne bolo a fɔlɔ n bɛ n ka kuma appel lancer kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw denmisɛnninw yɛrɛ fɔlɔ parce que n'i ye anw ka parcours lajɛ i b'a sɔrɔ patience ba de tun b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ courage ba de yera a kɔnɔ pour que expérience ka se ka sɔrɔ réussite ka sɔrɔ ka kɛ bon n'i y'a lajɛ bi aw denmisɛnnin kunda aw bɛɛ kɔrɔtɔ n'i ye ne ka parcours lajɛ ne y'a f'i ye ne nana kɛlɛ de la pour pouvoir m'insérer o ye problème dɔ ye i ka se ka don activité dɔ kɔnɔ o ye problème de ye ka na don vie politique kɔnɔ o ye problème dɔ ye bon n'i y'a ye o bɛɛ ɲan'i bolo i b'a sɔrɔ kɔni i ye étape caman franchi dɛ bon mun b'a to i bɛ se ka o bɛɛ ye fo k'a sɔrɔ courage b'i la patience b'i la bon aw denmisɛnnin kunda bi aw ka teli ko ni ye nin ko in daminɛ dɔrɔn n ka sin k'a tɔnɔ bɔ de 2005 à nos jours
c'est plus de 21 ans. Pardon, a bɛ se ka taa san 16 ou bien san 17. Oui, 16 ans. 16 ans. Bon, n'i y'a lajɛ depuis 2005 ka na bila 2021 na, mɔgɔ min y'a ta dɔɔni fo ka na se bi ma, i b'a sɔrɔ fana tigi ye fɛn caman ye. Bon, denmisɛnninw k'a dɔn, i taara kɔ kan o, i tora yan o, n'i ye fɛn o fɛn entreprendre, i ka sɛbɛ don a la. N'i ye sɛbɛ don a la, n'i ko a ka teliya o bɛ sɔrɔ i ka sɛbɛ bolo. N'i ko a ka sumaya fana o bɛ sɔrɔ i ka sɛbɛ kɛbaliya bolo. Donc i mana fɛn o fɛn entreprendre, k'i nin d'a kan ko nin ka ɲa, i ɲɛ i bolo. Bon, musow fana k'a fɔ musow ye u ka denmisɛnninw gɛrɛ u yɛrɛ la. Denmisɛnninw de y'anw ka tiɲɛ tabagaw ye. Aujourd'hui bi, n'i ye ne ka baarakɛlaw filɛ, denmisɛnninw de ka ca la. Bon, i b'a dɔn don nataw la, dès maintenant olu bɛ ka fɛn dɔ de kalan, u bɛ na s'a la, u bɛ n'a fɔ k'u bɛ commencer ka balikuya wagati o wagati, k'u bɛ yɛrɛ ɲɛ ko ɲɛɲini o b'a sɔrɔ u sera ko dɔ la. Donc fo an fana ka sɔn ka denmisɛnninw gɛrɛ an yɛrɛ la, an ka seko an ka partager an n'u ni ɲɔgɔn cɛ, ka sɔrɔ a ma kɛ ni nata ye. N'o kɛra a ka ca Ala fɛ jɔyɔrɔ min Ala y'a di musow ma, barika bɛ don o jɔyɔrɔ la. Donc ne b'o appel lancer Mali musow ye, an ka kɛ muso cɛsirilenw ye, an ka kɛ muso danbetigiw ye, ka kɛ muso ladiriw ye pour que an ka kɛ musoba ye, an jɔyɔrɔ ka ye, an yɛrɛ ka yiriwali ani jamana ka yiriwali la. Parce que n'a kɛra i yɛrɛ ka yiriwali i b'a nafa sɔrɔ, n'a kɛra jamana ka yiriwali jamana b'a nafa sɔrɔ komi jamana kɔnɔdenw fana b'a nafa sɔrɔ cogo min. O welewelekan de bɛ ne bolo k'a di Mali musow ma. Ok, o ɲininkali diyara an ye kojugu. Ok, an filɛli jama ne bi jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. Ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw yɛrɛ min ye Muso TV ye, ni aw wulila ka na an ka nin jabala in na ka na anw lajɛ k'an kuma ɲɔgɔn ɲa. Vraiment an ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ, ka d'a kan aw fana bɛ wuli ka jɔ min na ni pour que musow bɛ se ka ye u ka caw kɔnɔna na, an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn. Ka Mali muso bɛɛ lajɛlen fo, mais k'a jira maliyɛnw na k'a fɔ ko Mali muso ni wulikajɔ de ka kan, Mali muso ni cɛsiri de ka kan, Mali muso ni danbetigiya de ka kan. Donc ne ni n baarakɛɲɔgɔn minnu filɛ yan, ni ye antenne 1, antenne 2B, 3B, 4B fo 5, o antenne bɛɛ lajɛlen a kelen kelenna bɛɛ n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. Bon, ni muso ninnu minnu filɛ surtout ani denmisɛnnilaka minnu filɛ nin ye, k'a yira u la k'a fɔ ko wulikajɔ de fanga ka bonya baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. U bɛ cɛsiri min na u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan. Parce que buna hadamaden n'i y'a ye a bɛ fɔ k'i ɲɛna i ka ɲi, i ye ɲuman de kɛ. Donc an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ wale ɲuman dɔn, ka baarakɛna ninnu yɛrɛ bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn. Antenne tɔ minnu bɛ yen n'olu ma se ka participer ni émission na, n b'u fana bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn, ka Mali muso bɛɛ fo. K'a fɔ ko anw kɔni cɛsiri la cogo min an b'a fɛ mɔgɔ kan an ye k'an ladege, wa an ka da fana yɛlɛlen don maa minnu bɛ fɛ ka kɛ an ɲɔgɔn ye, k'an ka da yɛlɛlen don Mali muso bɛɛ lajɛlen ye. N'i b'a fɛ ka dɔ kɛ dɔrɔn i ka na anw fɛ yan, an bɛ dɔ kɛ sira jira la k'i bilasira. Donc k'aw fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn, ka tila tuguni n tɛ se ka bɔ kuma in na ne ma dugawu k'an ka jamana in ye, Ala ka jamana suma, Ala ka bɛn kelenya don an ni ɲɔgɔn cɛ jamana in kɔnɔ. Sitanɛ jugu min b'an ka jamana kɔnɔ Ala k'a ban, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye, farafarali Ala ka n'o d'an ka jamana kɔnɔ. Donc n bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ in na ka hakɛte ɲini an lagɛbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ, ka tila ka dugawu kɛ Mali ɲɛ tuguni. Vraiment an ka laɲini Ala k'a sabati, an ka Mali ba Ala k'a k'an ta ye. Hakɛto b'a la, Sala Mahamadu. Ne ni filɛ jama, j'espère que faamuyali caman sɔrɔla tanti ka kuma kan. Halisa an ka wuli k'an k'an cɛsiri, baara de bɛ muso mun nafa. An kana ɲinɛ ka ni émission in suit chaque dimanche à partir de 16h sur Muso TV. La rediffusion c'est toujours les mardis à partir de 13h. Sans oublier nos pages officielles aussi, YouTube, Facebook, ainsi de suite sur www.musotv.com. Merci de votre écoute.